wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati tɔgɔya la k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tuguni aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur Mali kunnafoni.net n tɛna kuma janya bi an ka wele sera an ka belebeleba dɔ ma bamananw ka kuma don ko mɔgɔ kan yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛnku a la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ ni ɲankuma an ba ni ɲankuma segi tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye bon ne tɔgɔ Elhaj Dugu Dundu ka bɔ Mopti mara la ka na Tunga la Bamakɔ merci bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan i nana an ka wele jaabi a diyara n ye mais i yɛrɛ ka baara bɛnnen don jumɛn de ma bon ne yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ fɛn mun ma n'o ye ka mɔgɔw layɛlɛ ni nazaraw ko comédien bon ne ka baara bɛnnen bɛ o de ma ndalen b'a la i bɛna ne n'an ka téléspectateurs layɛlɛ bi kosɛbɛ mashallah ayiwa i b'i comédien tɔgɔ fɔ an ɲɛna i b'a fɔ an ɲɛna i y'o tɔgɔ in fɛnɛ da i yɛrɛ la ou tɔgɔ in sɔrɔla cogo di bon ne tɔgɔ Elhaj Dugudun Dugudun in nana cogo min ne tɔgɔ Elhaj mais dans l'époque là j'ai compensé que o son dot mais ko e Alaji Dugudun bon ne ko yo don mine mɔgɔw ye n kun min to dɔn na n bɛ sen kelen bila sanfɛ min to dɔn da in na n bɛ sen kelen dɔn in fana bila sanfɛ a ɲininka sala la n bɛna jɔ min ɲininkali tɛ wa ayiwa n bɛ sen fila bɛɛ bɔ duguma Dugudun in bɛ ka jouer dɔrɔn a ka ɲi passez-vous on avance ayiwa Elhaj baara ka ca wa tala yɛrɛ fɛnɛ ka ca ko ɲuman na e y'a choisi ka kɛ comédien ni bon o kɔnɔna ka du parce que an yɛrɛ bɛ Mopti an wolola Mopti an mɔna Mopti bon gɛrɛn de kun don rappeurs kun b'a la bɔlɔntanaw kun b'a la bon ne fana kun bɛ se comédie de la hali n'an taara balaniw na ne de kun bɛ micro minɛ bon a bɛɛ b'an na quoi mais jɔn si tɛ taa k'i dakan bon comédien depuis a man di n ye ne yɛrɛ ka vidéo fɔlɔ élection wagati mɔgɔw wulila bon a b'a bila bon a t'a bila n ye n ka kulɔtinin don ma hali a dabɔ a kama u ye caméra jɔn kan n ko dɔw wulila bon a b'a bila bon a t'a bila ko bon a ko ale t'a bila maa si fa ka taa n ko an kɔni fa k'i sɔn n'an repose en paix minnu fɔ bi bɔli la a y'a folu de ma an ka port donc mɔgɔw yɛrɛ bon ten quoi hali ni sigilen don san carré kɔnɔ dɔ bɛna caméra jɔn na bon vidéo bi fiti kɛ ten fo à la fin mɔgɔ yɛrɛ ye n sigi ko vraiment ko n ka comédie bon ten fo n nana ye fo i kɔntara sɔrɔ bi n filɛ Bamakɔ o tuma na a y'a fɔ alhamdulillah merci ayiwa an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ merci ouais ayiwa Elhaj i bɛ ne yɛrɛ ni n ka téléspectateurs layɛlɛ i b'a na yɛlɛ k'o layɛlɛ bon an b'a kɛ baro ye wa an bɛ baronin de sigi wa ou bien mun de ka di ye min ka di Elhaj yɛrɛ ou bien mun ka di public Elhaj yɛrɛ b'a dɔn min bɛ ne ka public layɛlɛ dɔrɔn donc bon au fond de mon bubu ne yɛrɛ kɔni ni maa ye ne ye dɔrɔn i b'i yɛlɛ fanu fara mɔgɔ ma mana ne yɛrɛ mana bɔ bi kɔni mɔgɔ ma n'i ye ɲɛ i b'i yɛlɛ fo tuma dɔ la n b'u lajɛ n b'a fɔ sala u bɛ yɛlɛ na o tuma na n ye bo kɛ sugu la dɛ u b'a fɔ ko ayi ko ne yɛrɛ de yɛlɛ ko mɔgɔ ye ten n ko ala ka hɛrɛ ka ɲi amina ya rabi ayiwa k'a hakililati n ka filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni.net de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Elhaj oui depuis ni wagati jumɛn de bɛ comédie kɔnɔna la bon ne san fila parce que ne yɛrɛ bɔra Mopti nana Bamakɔ ni événement tɛ seli sunkalo 31 n bɛ t'o de kɛ famille la Mopti village la n bɛ taa Mopti n bɛ t'o kɛ n y'o de fɔ n ko hali ni n tɛmɛna nin kan
maa si kana ɲini seli la maa si kana ɲini fɛngɛ la comment dire 31 na n bi to san yɛlɛmɛ kɛ so an ba n'an faw gɛrɛfɛ ye seli fana n bi to fana kɛ hali ni tɛmɛna nin kan k'a fɔ mɔgɔ de ye ne ɲini spectacle la n tɛna fɔ ka ɲina ala kɔ dɛ parce que bɛɛ ka ɲi i ka so ne yɛrɛ Bamakɔ yan ça fait 2 ans ne bɔra Mopti nana Bamakɔ yan donc n bɛ baara la yan nɔ est-ce que i bɛ k'a faamu voilà donc seli ni sunkalo ninnu n bɛ t'o kɛ Mopti mais à part ça ni ye n yɛlɛmɛnen ye Bamakɔ yan n bɛ yan ça fait 2 ans voilà. mais Alhaji yɛrɛ bolo Bamakɔ bɛ cogo di? Bamakɔ de tɔgɔ ye Pati a jamu ye Sakana ye Moti an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ fu dumuni fu fɛn bɛɛ fu siyɔrɔ fu yan de Bamakɔ i b'a ye n kalela ala la i ni mɔgɔ mun ka so nɔrɔlen don titimafɛnw a b'olu de tobi i bɛ titimafɛnw dɔn salati tamati firiti i b'a kasa dɔrɔn de mɛ a t'a dɔn a yɛrɛ ka fitinin kɛ tasa la k'a fɔ nin ye n sigiɲɔgɔn ye n'an ka taa d'a ma ne y'o ye Bamakɔ de walahi. ayiwa Elhaji diɲɛ baara o baara n'i b'a la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ i ye nɔgɔya jumɛnw de sɔrɔ comédie kɔnɔna la? bon n tɛ se ka ɲina sababu ɲuman kɔ Musa Jɛnɛpo international malien a dalen filɛ nin ye n tɛ se ka kuma yɛrɛ ni ma ale tɔgɔ fɔ Musa Bala Jɛnɛpo international malien a dalen filɛ Samson Ton jamana sanfɛ donc o la hali mɔgɔw bɛ ne ɲininka dugudun cɛ i tɛ Facebook sanfɛ yan dugudun cɛ i tɛ Instagram sanfɛ yan cɛ YouTube sa n'i ka YouTube vie mana se 10 000 ma i bɛ 1 euro sɔrɔ i bɛ $2 sɔrɔ n ko Jɛnɛpo ka sinapu kelen min ne bɔ Jɛnɛpo ala mana diɲɛ don o don da ne n'ale de ye denmisɛnnin don o don a bɛ n bila a ka sinapu satiw n'a ka fɛnw sanfɛ ale ka sinapu kelen min ne bɔ hali sisan n'i ye ne ɲini réseaux sociaux kan i tɛ ne ye bon ala barika la ni bɔra parce que b'a dɔn an ye sobizimano ye an bɛ taa bɔtiw la sufɛ an bɛ taa yɔrɔ la bon Jɛnɛpo ka sinapu kɛra ne ma sababu ye parce que hali ni n taara hôtel duman ninnu ou bien yɔrɔ duman ninnu na n bɛ adamaden lafiyalen ninnu de ye quoi ça va je t'ai vu au snap de Musa Jɛnɛpo bon dɔrɔn n bɛ lafiya olu de bɛ n dɔn kosɛbɛ quoi mais k'a fɔ fantan tɔgɔ ninnu minnu bɛ jigiya bina nata ninnu i n'a fɔ Paakuti ou bien Tenpama ninnu walima Paama ninnu olu kɔni hali n'u man dɔn ne ka pɔrɔ tɔgɔ lafiyalen i n'a fɔ Mami Mizu La tɔgɔ magani ninnu quoi i m'a faamuya b'a la donc n b'a fɔ Jɛnɛpo merci ni Jɛnɛpo fo kosɛbɛ. ayiwa ko Jɛnɛpo fana ka foli bɛ kɛnɛ in kan an tɛ yɛlɛ. Jɛnɛpo an b'i fo flow yɛrɛ ɲuman a ye kɛŋɛ Jɛnɛpo fo Samson Ton jamana sanfɛ merci ala ka hɛrɛ kɛ. amina yarabi. ouais Elhaji mais i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔ i bɔra sisan nɔ k'i da don i ka nɔgɔya o la. bon diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la diɲɛ baara o baara surtout nin wagati yɛrɛ corona de la fini ou bien taara corona de la fɛn ka tiso in nɔkun kan kan i tɛgɛ di mɔgɔ ma bon wajibi don an man ka fɛnw bɔ surtout wagati dɔ nana kɛ couvre de la fɛ bon o ye anw sɔrɔ Mopti bon depuis 21h mɔgɔw bɛ don willa n ye vidéo kɛ o bɛɛ kan 21h an donna sɛgɛn ma fali faga a tɛ foyi kɛ adamaden na fali bɛ sɛgɛn cogo min est ce que adamaden bɛ sɛgɛn tɛ mais est ce que fali sara voilà an fana foyi nin bɛɛ bɛ tɛmɛ don dɔ tɛmɛna an dara 21h bi an bɛ nin gɛlɛya mun na an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ya rabbi ala k'a kɔrɔta diɲɛ fɛn bɛɛ gɛlɛya b'a la hali n'u y'i don so wari de kɔnɔ i bɛ gɛlɛya dɔ y'a la parce que i ta t'i yɛrɛ don dɔ kunkolo dimi b'i minɛ i bɛ gɛlɛya ye quoi chaque chose a son temps ala ye fɛn o fɛn da a y'a fila de da ɲɛ fila nuwo fila tulo fila sen fila da fila sɔgɔma sufɛ nɔgɔya ani gɛlɛya donc mɔgɔ n'i y'o faamu dɔrɔn i t'i sɛgɛn an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn fɛn o fɛn mana na ala k'a ɲuman tɛmɛ an kan dɔrɔn sinon don fana tɛmɛna an y'an diya o don tɛmɛna i bɛ taa gudɔrɔnda la i bɛ wari tɔmɔ don tɛmɛna i tayatɔ mɔgɔ y'i lajɔ ka wari d'i ma mais an kana ɲina olu don fana kɔ bi ni gɛlɛya fana nana
b'a fɔ ala ka hɛrɛ k'an ye dɔrɔn ala k'a nɔgɔya banna mais Ladjo ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di bon tel que kɔrɔbalen nana mɔgɔ caman sɔrɔ a la mais ne kɔni bɔra Mopti nana bɛɛ b'a dɔn bi yan ni maa min y'a dɔn a yɛrɛ ye ko dugudun tournage bɛ n bolo n bɛ taa an b'a kɛ hali a ka dan an ka comédien dɔ bɛ yen ko Petit Bandi Petit Bandi voilà, ale tɛmɛra an ka voilà Petit Bandi a bɛ ne wele donc an bɛ kow kɛ bi bɛɛ kɔni ka bila la et puis mɔgɔ baden n'u ye n ye an bɛ ɲɔgɔn showbiz kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bonya fana et puis min kɔrɔ comédien kɔrɔbalen n b'a bɛɛ bonya n b'a bɛɛ respect n nana mɔgɔ de sɔrɔ a la mais n ti kɛ kɔgɔ de n ti kɛ maa si ka kɔgɔ ye maa si t'i utiliser Mali ni maa si na bɛɛ ne ko hasbunallahu wa ni'mal wakil ni ala y'a latigɛ cogo min a bɛ kɛ ten mais k'a fɔ de ka taa k'i ka so jɔsi ka taa de k'i fɛn mɔgɔw b'i ɲɛ i nɔfɛ n lagɛ dɔrɔn a barika ala ye a barika Musa Jɛnɛpo ye a barika n jigi ɲɛnamaw ye k'a fɔ de n taar'i fɛn de i ye minɛ k'an utiliser wayi nin kɛ m'o sɔrɔ n fa fɛ n fa m'o kɛ n t'o kɛ n fa de y'o fɔ alaji fara wali la i bɛ wali dɔn wali fɛn awɔ hali san ni ne e ka bolo nɛgɛni bɛ ka biki minɛ mana se an fɛ n fa de b'a fɔ alaji nin ye wali de ya taa sigi a tigi ma wali ti don ale fɛ donc o de la n bi yan kelen a bɛ se ka kɛ san an ka caméraman b'i ɲɛ dugudi ko diyara bitigi dɔ min terikɛ dɔ bolo fini bitigi donc k'a ka da i k'a ka publicité kɛ n bɛ taa n bɛ n jɔ n bɛ den mun fɔ n b'a fɔ duwawudenw de bɛ n'a sanni yan sanni na nin bitigi in kɔnɔ ala kana se ni dangaden yan ayi na a b'a juru dɔw la n'a mɛnna a bɛ yafa o terme fila in i b'a ye caméraman terikɛ bɛ complet ni bɔ ani 400 ni n bɛ taa a banna a ka fisa ni wali ye o bɛ awɔ a ka fisa ni wali ye ayiwa Elaji an tɛ yɛlɛ nin ye terikɛ dɔ de ka yɛlɛ a dalen filɛ tiɲɛ so Mopti ale de n'a bɛna yɛlɛ dɔrɔn a b'a kɛ non an ka yɛlɛ ye émission mun don vraiment ni hakilina ɲɛnama ye parce que plateau in ka yɛlɛ dɔrɔn de bɛ yan e ma animatrice yɛrɛ ye depuis n'an sigira ne ɲɛ ma datugu wallahi mɔgɔ ɲin tɛ datugu hali ni bɛ émission filɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a ka kɛ Mali kɔ kan e ɲin tɛ datugu parce que an ka yɛlɛ nin vraiment ni yɛlɛ kun tɛ diɲɛ na dɔrɔn an kun bɛ ɲɔgɔn sogo dun i mana kɛ diɲɛ cogo o cogo yɛlɛ de ɲɔgɔn tɛ an ka yɛlɛ o yɛrɛ ye terme ba dɔ ye ayiwa Elaji an bɛ bɔ comédie kɔnɔna la comédie yɛrɛ kɔfɛ Elaji bɛ se k'a yɛrɛ fɔ an ɲɛna dakuruɲɛ 3 la i yɛrɛ bɛ cogo di comédie kɔfɛ m'a faamu i m'a faamuya bon i n'a fɔ comédien ka ko ninnu i b'a bɛ mɔgɔw la yɛlɛ bon n'i ye mɔgɔ caman ɲininka a bɛ fɔ réalité yɛrɛ la o y'aw ka vie de aw bɛ ten de quoi donc an ka bɔ comédie kɔnɔna la ka na réalité yɛrɛ la Elaji bɛ cogo di bon comédie yɛrɛ kɔfɛ adamadenya adamadenya bɛ ten de bon m'a faamu ne yɛrɛ ye adamaden sugu mun ye dɔrɔn adamaden simple n t'i tɔɲɛ kɔni t'i tɔɲɛ kana n tɔɲɛ tɔɲɛni yɛrɛ man ɲi i y'a faamu ni comédie bɛ yen nɔ sinon n'i ye ne fɛnkɛlama ye je suis fâché hein ni comédie yɛrɛ bɛɛ tɛ n'i ye n sɔrɔ n ka sɛ kurukutu nin kɔnɔ yen n ti sɔn dɛ awɔ sérieux ou bien ni min ka baara kɔnɔna na parce que comédie dɔrɔn adamaden baara kelen tɛ kelen baara ye ne bɛ terrain feere kɛ mun pɔr ayiwa filɛbagaw kow bɛ yen dɛ Elaji k'i hakili to a la Elaji fɛn jumɛn de man di e yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ in na fɛn mun man di ne ye diɲɛlatigɛ la nkalon pɛnɛ min yiɗa feyi lahi mi yiɗa pɛnɛ nkalon kɔni nkalon bɛ fɛn o fan ti nkalon fɛ ti nkalon tigi ye kana nkalon tigi an ti nkalon ko fana kɛ ɲɔgɔn a banna o ye kelen ayiwa Elaji an ka wagati korona émission min ka sa kuncɛyɔrɔ la an tɛ yɛlɛ merci la Elaji oui n bɔra k'a f'i ɲɛna sisan nɔ comédien filɛ nin ye
image ɲɛnama t'u la dɛ togo dɔw di b'a fɔ mais aw bɛ comédie min kɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan nɔ Elhaji bɛna vidéo dɔ kɛ Elhaji bɛ fini dɔw don a bɛ kuma dɔw fɔ est-ce que o ye Elhaji jogo yɛrɛ yɛrɛ ya a bɛ fɛ ka fɛn dɔ de yira mais conseil jumɛn de bɛ Elhaji yɛrɛ bolo sisan nɔ k'a di o mɔgɔ minnu ma mɔgɔ minnu bolo comédie ye manamana ko de ye bon i ye mun fɔ nin ye kuma ɲɛnama yɛrɛ yɛrɛ faut que an ka kuma yen yɔrɔnin kan comédien ti maa langolo ye comédien ti ko langolo ye maa de b'i yɛrɛ kɛ maa langolo ye maa de b'i ka ko kɛ ko langolo ye diɲɛ bɛɛ i b'a kalama k'a ko mɔgɔ fila o de b'i yɛlɛn tapis rouge sanfɛ tapis rouge présidentw ka tapis rouge ni président ninnu olu ka mɔgɔw bɔra a la mɔgɔ filanan mun bɛ yɛlɛ i b'a dɔn tel que anw artiste tel que caméraman b'o la journaliste b'o la chanteur b'o la comédien b'o la est-ce que i bɛ k'a faamu n bɛ ka mun fɔ i bɛ k'a faamu mais est-ce que maçon bɛ se ka yɛlɛ a sanfɛ tailleur fini gosila mécanicien ok an kana tɔgɔ bɛɛ fɔ sinon an tɛ tila ɲinɛ donc o b'a yira k'a fɔ comédie baara fansi ti maa langoloya ye mɔgɔ de b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ langolo ye sisan ni ne ye n yɛrɛ kɛ maa langolo ye ne de don sinon baara langolon ti yen dɛ an bɛ fɛn o fɛn na dɔrɔn an ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na ala k'a latigɛ amina yarabi ayiwa Elhaji an ka wagati koronna émission sera a kuncɛyɔrɔ la teliyala folikan laban jumɛn de bɛ Elhaji bolo k'a lase i ka faniw ma bon folikan mun bɛ ne bolo Mali kɔkan ye voilà parce que Mali kɔnɔ kɔni tɛ sisan an bɛ kuma Mali kɔkan de parce que olu de bɛ hami an na an bɛ cogo di n b'an ka faniw fo kosɛbɛ kosɛbɛ an fana an k'u fo i n'a fɔ olu b'an fo dɛ parce que don o don u bɛ ne wele u bɛ écrit karisa vraiment di courage karisa an bɛ yɔrɔ min an yelen don i bɛ k'an tan o comédien vraiment bon an fana b'u fo de u bɛ crédit ta u bɛ forfait ta an ka nin téléso in u bɛ don a kɔnɔ a bɛ tigɛ réseau o bɛɛ la o timina ka di an bɛ olu de fo kosɛbɛ n'an y'u fɔ n'an tilala ne yɛrɛ ka faniw bɛ yen spécialement tel que fulaw ninnu b'u fo kosɛbɛ burusi kɔnɔna ale ni Cameroun fulaw Guinée équatoriale fulaw Sénégal fulaw bɛɛ b'i écrit ne yɛrɛ ka téléphone fara fo Orange mɔgɔw y'a ci ma votre répertoire à plein parce que u b'i fo kosɛbɛ ko hali n ka comédie la ko n bɛ fulakan k'a la mun na k'a ka d'u ye hali sisan n'an bɛ kɛ corona de la vacances san b'a sɔrɔ n bɛ pankuru kɔnɔ saya de mɔnɛ Allah n bɛ n ka faniw fo kosɛbɛ ka e fana fo e fana vraiment n b'i fo courage b'i la i ka baara la n b'i fo k'i wale ɲuman dɔn vraiment ya Rabbi ala ka an ni to ɲɔgɔn ye vraiment kana décourager vraiment i bɛ cogo min rester comme tu es hier i bɛ cogo min dɔrɔn to ten vraiment an ka foli bi an ka Mali kunna foli TV de bi yan TV ou bien anglais de bon avec le niveau ok vraiment an ka foli b'an ka caméraman fana caméraman ninnu u b'an dɔrɔn de bɔ u yɛrɛ ti bɔ fo k'o hinɛ donna nka a bɛ se ka kɛ u bɔ sin lahara caméra la wallahi u bɛ bɔ alijɛnɛ ta la quoi i m'a faamuya vraiment an ka caméraman an b'o fo voilà merci Elhaji merci beaucoup i nana an ka wele jaabi a diyara n ye ayiwa an filɛlibagaw an ka kulun sera Shana émission sera kuncɛyɔrɔ la Elhaji ale de tun b'an bolo bi ni masa Aramani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen kan aw bye bye